Bietene jui kalo kile woro samba filan ani mugan alini woro oye o bisimila Tamtam TV jabrani ka o ka bamanankan kunnafoniya walawalali kɛnɛ kɔnɔna na bakuruba minnu bɛ an bolo bi ni u bɛna walawala ka o da aw tulo kan o la kumaba dɔ filɛ an ka fintigilakaw ye wulikajɔ belebele ale sabati ka kɛ ni jamana lakanani ko bunakun kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka duguma kɛlɛcɛw ni sanfɛ kɛlɛcɛw n'u u kɔkɔrɔdonbaw faralen ɲɔgɔn kan ka kɛ ni an ka banbagaci wale maa minnu kelen bɛ ka banbagaci wale ta ka o ɲɛsin jamana fan caman ma ka se ka dankari kɛ olu la an bɛna an da don kunnafoniya na ko walawala ko da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen nɔ an ka minisiri min ka baara bɛnnen don sɛnɛko sabatili bunakun ka ale ye wulikajɔ kɛ Sikasokaw olu fɛ yen nɔ ka fɛn min kɔni ye baara sira ka yira k'a fɔ ko o bɛna ta ka o bila sen kan ni jɛkulu 5 sigilen ni an ko o ma ko Seng Agropole ni olu bɛna baara kɛ yanni san 2023 wagati olu ni ɲɔgɔn cɛ an bɛna an da don la ko walawala ko da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan ka bi kunnafoniyaw olu kun cɛ an bɛna kuma min kan o de bɛ tali kɛ an filɛ samiya la ni wagati kofɔlen na ji ka tiɲɛni min ni o bɛ kɛ ni an ko a ma ko inondation walasa ka kunbɛli kɛ o la an ka jamana ɲɛmaaw ye hakilina ta maaw n'u bololaminɛw lakanani na an filɛ wagati min na ni o ye samiya ye ale ka se ka kunbɛn ka ɲa ninnu de bɛ an bolokɔrɔ bi aw ye aw dan ka se jamana lafasali o kɛlen bɛ an ka fintigilakaw ka kunna sumuni ye u ko k'u tɛna sunɔgɔ u tɛna da tant que ni jamana ka lakana o ma se ka sabati u kɛlen bɛ ka baara ni ka o ta ka u boloda kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka kɛ ni an ka jamana fintigilakaw ka kuma laseda u ka ɲɛma ni o ye état major général ale ka kumaw ye min na ni a ye a yira k'a fɔ ko an ka fintigilakaw ye wulikajɔ belebele sabati ale ni u ka fɛn min kɔni ye kɔkɔrɔdonbaw ye ni an ko o ma ko Africa Corps maaw ni o kɛra sababu ye ni u ye baara ta ka o kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la sibiri ni o tun bɛ jouer kalo tile 4 san 2026 kɔnɔkaw olu fɛ yen nɔ ni o kɛra sababu ye ka dankari kɛ banbagaci wale maa caman na o wagati kelen ye o kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Somadugu k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye banbagaci wale maa caman ni olu kun kɛmɛ ka an ka yɔrɔ min bɛ nɔ ni an ko o ma ko Sufurulayi ka o yɔrɔ kɔni ni ka o laɲini k'a fɔ ko u bɛna u ka baara kuntanw ni ka olu ta ka o kɛ yen nɔ ka kɛ ni an ka sanfɛ kɛlɛcɛw olu kɔni ye fɛn min kɔni bunteni waleda u kan ni an ka duguma kɛlɛcɛw yɛrɛ fɛnɛ nana ni ka a tɔ kɔni ni ka o lakile o nasira fɛ k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye banbagaci wale maaw ka minɛn caman an ye dankari kɛ o la ale ni banbagaci wale maa caman yɛrɛ fɛnɛ bɛɛ lajɛlen hali bi o nasira fɛ an bɛ to an ka fintigilakaw ka kumalaselaw olu ka kumalase nasiraw olu fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la min na ni u ye a yira k'a fɔ ko an bɛ wagati min na i ko bi ko bɛɛ lajɛlen talen don bolola an ka fintigilakaw fɛ k'a sababuya kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la sevarikaw olu fɛ yen nɔ k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye finitigilaka u ye baara kɛ yen nɔ ka banbagaci wale maa 20 ɲɔgɔnna bonya ko ni olu tun bɛ bolimafɛn sen 2 ale ni bolimafɛn sen 4 na min na ni u tun bɛ k'a fɔ ko u bɛna u ka jatigɛ walew ni ka olu boloda ko dankari kɛra olu la an bɛ taa o hukumu kelen kɔnɔna na Gawukaw olu fɛ yen nɔ k'a fɔ ko an ka fɛn min kɔni ye finitigilakaw ye ko u ka wulikajɔ nasira fɛ maa kelen ale bɔnɛna a nin na fo ka taa se maa 4 ɲɔgɔnna bonya ko o banana mais k'a yira k'a fɔ ko banbagaci wale maa 6 ko olu kɔni dankari kɛra olu la kɛrɛnkɛrɛnnenya la ale ni u ka bolimafɛnw k'a fɔ ko dankari kɛla o yɛrɛ fɛnɛ na o nasiraw fɛ k'a fɔ ko hali bi ko Agel Hub kɔnɔna na ale ni Keɲoroba ko baaraw taara ka o kɛ an ka fintigilakaw fɛ walasa jatigɛ wale maaw ka jatigɛ wale ni ka se ka dansigi kɛ o la cogoya min na o nasiraw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la o taara ka o kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la kunun ko no o tun bɛ jouer kalo tile 5 san 2026 o ma o bɛɛ lajɛlen na ka yira k'a fɔ ko ani fisiko ko bɛ senna baaraw bɛ ka to senna an ka fintigilakaw fɛ walasa hali bi u ka se ka fɛn min kɔni ye kɔkɔrɔdonni kɛ ka se ka banbagaci wale maaw ka dankari kɛ u la cogoya min na o nasiraw fɛ ka yira k'a fɔ ko an ka fintigilakaw kɛn bɛ ka fɛn min kɔni ye wulikajɔ belebele ni ka o ta ka o kɛ ka u ɲɛsin o baaraw olu kɛlen ma walasa jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen ka se ka lakana sɔrɔ o sɔrɔla o kunnafoniya na ka o walawala k'o da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan Malikura tasira o dɔ ye sɛnɛ ale sabatili ye anw ka jamana kɔnɔna na o kama an ka minisiri min ka baara bɛnnen don sɛnɛko ɲɛnabɔli bunakun kan ni o ye Dɔnifa Ibrahima Samake ye ale ye baara sira ni ka o nun don Sikasokaw olu fɛ yen nɔ min bɛ tali kɛ ɲɛfɔli sira la ni an ko o ma ko campagne agricole san 2026 ka taa bila san 2027 nataw la Sikasokaw olu fɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la an b'a fɔ ko Sikaso dugu min bɛ yen nɔ ni an ko o ma ko ɲɛna an ka minisiri ale kɔni taara ka taa i ɲɛjɔ
malofuru chama o la yen yɔrɔ kofɔlen na min bɛ taa i jɔ fɛn min kɔni hectare 300 ɲɔgɔnna o bɔɲɔn ko ka kɛ ni muso cɛsirilen minnu bɛ sikasokaw olu fɛ yen nɔ ni olu kɛn bɛ ka u ka wulikajɔ sabati o nasiraw o ma ka yira k'a fɔ ko o lajɛli o senfɛ k'a fɔ ko fɛn min kɔni nɔgɔw ye ale ni sumansi jalenw ko olu taara ka o di u ma walasa baaraw olu ka se ka ta ka o kɛ cogoya min na o wagati kelen na an b'a fɔ ko cɛlakaw olu fɛ yen nɔ ko fɛn min kɔni ye an ka minisiri ale taara i sen jɔ ka lajɛli kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la kabaforo ale ni fɛn min kɔni ye kɔriforo minnu bɛ yen yɔrɔ kofɔlen na ka se ka lajɛli kɛ o la walasa k'a dɔn ale ni ka minɛnw ta k'a di u ma mun bɛna kɛ sababu ye ka sumafɛnw ale ni sɛnɛfɛnw ni ka olu kisi kɛrɛnkɛrɛnnenya la dugukolo kɔni kɔlɔlɔw olu ma o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ ka yira k'a fɔ ko an ka minisiri ye ale ye ɲɛfɔli kɛ ni jamana kɔni kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sikaso dugu ale ɲɛmaaw ye marabolo maaw ni ka kuma kɛ ni u ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka sababuya kɛ a ye hakilina ta ni ka u fɔ ko min bɛna baara ta ka o kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka furancɛla fanga ɲɛma Général Asimi Goita ni ale ka hakilina jɔlenw ye sɛnɛ sabatili bunakun kan min na ni o ye a yira k'a fɔ ko jɛkulu bɛna ta ka sigi sen ka jɛkulu 5 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔn minnu ka baara ni o bɛ bɛn sɛnɛ yiriwali ko o bunakun ma ni an ko o ma ko agropole k'a yira k'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko o nasiraw fɛ ko o baaraw bɛna ta ka o kɛ yanni san 2023 olu wagatiw olu cɛ walasa hali bi fɛn min kɔni yiriwa kuntagalajan ye o ka se ka sɔrɔ sɛnɛko nasira fɛ Mali yɛrɛ ka se ka dun ka fa ni ka o sabati ka o sɔrɔ a ka sɛnɛ nasiraw olu fɛ o sɔrɔla kunnafoniya na ko walawala k'o da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan. An bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye samiya ye ale wagatiw sera an fɛ yen nɔ k'a fɔ ko ni samiya ale kɔni donna Mali kɔnɔna na k'a fɔ ko jiw bɛ walankata ni ka cɛnni don maaw kunna walasa ka se ka o fɛn min kɔni ye baara ninnu ni ka olu kɛ ka ɲa ka ji ka degun ni ka o kunbɛn an ka jamana ɲɛmaaw ye wulikajɔ belebele ni ka o sabati ka kɛ ni an ka minisiri min ka baara bɛnnen don yɔrɔ ko ni fɛn min kɔni ye jɛya ko ni seerewa kuntagalajan o sabatili bunakun ka ale ni an ka minisiri min ka baara bɛnnen don fɛn min kɔni ye tagani ka segin ale baaraw bunakun kan ni an ko o ma ko madame Dambele Madina Sisako ale ni Mariama Tangara Dumbia ka règlement la olu ye wulikajɔ belebele ni ka o ta ka o kɛ kunun ko dimanche ni o kun bɛ bɛn fɛn min kɔni ye juillet kalo tile 5 san 2026 ni u taara fɛn min kɔni ye Bamakɔ sigida ale 5nan na kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka wulikajɔ belebele ni ka o ta ka o kɛ fo ka taa se Kalabankoro ale kɔni kaburudo fanfɛla ma ka taa fɛn min kɔni ye ɲama minnu ni olu bɛ kɛ yen yɔrɔ kofɔlenw na ka se ka fɛn min kɔni ye olu tiɲɛ walasa fɛn min kɔni dingɛ minnu fana ni olu bɛ ta ka ni ka o labɔ ale ni o dingɛw yɛrɛ fana ɲama minnu bɛ bɔ u kɔnɔ ale ni bɔgɔ ninnu ka olu cɛ ka taga ni u ye u ta yɔrɔ laban na ni u ye Numubugu kɔnɔna ye ka yira k'a fɔ ko an ka minisiri ninnu ye baara ninnu ta ka u di an yɛrɛ ka jamana cakɛdaw olu ma walasa u ka se ka u janto kɛrɛnkɛrɛnnenya la nin baara minnu ni olu bɛ kɛ a ka se ka kɛ kilennenya ale ni jɛlenya kɔnɔna na baara ninnu kana kɛ ni ka u tɔ to ka tila tuguni ka laɲini ale ni kangarida kan kɛ jamana kɔnɔdenw ye k'a fɔ ko yɔrɔ minnu ni olu bɛna ta ka u la dilan ko jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kana sɔn ka kɛ yɔrɔ ninnu u tiɲɛbagaw ye ni o de ye ka taa ɲamaw bɔ walama ka fɛn min kɔni ye ɲamaw kɛ dingɛ kɔnɔnaw olu la ko o bɛ kɛ walasa anw yɛrɛ de ka lakana o ka se ka sabati samiya wagati in na ji ka se ka a bolisiraw olu sɔrɔ walasa ji kana walankata ka tiɲɛni kɛ o sɔrɔla kunnafoniya la ka kɛ ni nin minisiri fila ninnu ka wulikajɔ o belebele ye samiya ale kunbɛnni ko o nasiraw fɛ ko o walawala k'o da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan. Ka kɛ ni sibiridenw ni o kun bɛ juillet kalo tile 4 san 2026 Bamakɔ faba kɔnɔna na ka yira k'a fɔ ko fara ɲɔgɔn kan ko o taara ka o kɛ ni o kun ye o tako 12 ye jɛkulu fɛ ni an ko o ma ko organisation pour le développement de la promotion de l'artisanat africain ni o bɛ tali kɛ an ka bololabaarako nasiraw fɛ fɛn min kɔni farafinna gun kan ni an ko o ma ko ODEPA ni a yira k'a fɔ ko o ɲɛmaya kun talen don ka o di an ka jamana minisiri ɲɛma ale ma ni o ye général de division Abdoulaye Mayiga ye ni baaraw taara ka o kɛ an ka furancɛla fanga ɲɛma Général Asimi Goita ni ale ka yamaruya jolenw olu ye ka yira k'a fɔ ko fara ɲɔgɔn kan min ni o taara ka o kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni fɛn min kɔni ye minisiriw ye ale ni fɛn min kɔni ye maa minnu nana nɔlabila la ka bɔ jamana 28 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko olu kɔnɔna na an ka fɛn min kɔni ye furancɛla fanga minisiri ɲɛma ni o ye Général de division Abdoulaye Mayiga ye ale kɔni ye ɲɛfɔli kɛ min na ni a ye a yira k'a fɔ ko nin bɛna kɛ fɛɛrɛ sɔrɔ olu tali ye ka o bila sen kan walasa hali bi fɛn min kɔni ye fara ɲɔgɔn kan ale ni ɲɛdakuraw ale ni baarakuraw olu ka se ka ta ka o kɛ walasa an ka sɔrɔ bosonsiraw ka se ka yakubaya ka kɛ ni an ka bololabaaraw olu nasiraw ye ni an ko o ma ko artisanat africain farafinna gun kan o sɔrɔla kunnafoniya na k'o walawala k'o da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan.
Ni me dan sigi aw ka kunnafoniyaw la Tamtam TV jabaranin sanfɛ ka aw sogolen to an n'a kunnafoniya ko nasiraw fɛ aw tɛ fɔ aw jigi kɔ an b'a fɔ ko aw k'an bɛn wagati wɛrɛw la wassalam